Ambalma Shirifla Jabarani Flower Mali kono fuga tase Mali ko kanama ami wolu nyuma don foli kay kanya sho kilingili mbela jelimo o manake jien fa o fanfe ama fonga ko bisimila ko Jabaran su mandi koroni o ka bamananga kuna funi alikene udaele toy san san utukalu tlita femimbe talike bugunatige sebon utogola dun kerenkereni obi sigi anga farafina jamana konna ni o journée africaine de l'état civil nyinanta kerenkereni ala o baraw sigira anfe Bamako faba konna na yano ni amba fuma ko journée de l'état civil abaraw kono ye nyefoli be kerenkereni ala bugunatige seben nu yere anafaw kan anga jamana kono dun oluka yasa anga famia ka siga bunya halibi bugunatige seben nu yere anafaw fembe talike jugar alere marakafu manyemani we Michel Meri alini Samaira Sanu andraman mali we masala doke we min soro anga je ko nyama daño fe bugunatige seben to kana bifoko état civil wanalite ikama yatseka tachu ko shirila seben bi damna wulu sebeka no tibolo ere itseka fofuke itseka do ekola itseka konguruke itseka cheta bara fashi itseka koke wulu sebe ta droni o kofe furu sebe fene bi ni balokura kasi furmo kadam na santane sekina muso santane woro ibseka furuke abi fo fene mako ak de maraji o fene bi o be kofe nyinama be yoro furu be yoro sabe abi fo ko sa sebe o fene metukuni ni mo mi bana o ta déclarer docteur so la folo donc docteur bi fichi dima ibita merila ay resuru bebe meri kono donc o sa sebe fana mi boka dima parce que do bi banka soro balko yalendo u yufuruke u be service kono donc ni sa sebe ni ma radje ka bo kono toujours jamana mako bel la yini minna o tise ka soro donc sa sebe fana be meri kono o choko yala bon et ma sebe dante ni kelene résidence bala sécurité papier au bala vie collectif par exemple ni ye fonctionnaire ni ibna do impôt ni NPS la abi fako vie collectif ibo gla du de betola cheni muso bi gla betola muso to be ko mu baye mi abetola be ko kono o fana ko fe seben wara be ntukuni na be fuma ko autorisation parentale ni bi voyager ni denye bibina no tibolo itiseka bo jamana dafa ni denye parce que ibi mina ni denye il faut qu'il y ait des soins ibse kamna no fene o fene ki bu fene ni jam folikele do jamuna par exemple machine pise ka folika jamu fladi moko kelema muso kele deuma ou bien ayrema par exemple kulubali keta yara amana ke chuko lu tseka ke kelenyi on nous o misala fene bi fiche dobe ku fiche individualité ou bien glatuni arabi yira ko ni tigi flani ni jamuni ni abema keleni donc au fond mita en compte ya femme donc et individuel au fond be o yede fitini ni bina do amola ibogla mi mayira ko abaloleno mais akanga ta maya sebe kono o fond me gla o chokola sebe na fati foka ba mko ni sebe kaka mko fu kanga balo sebe gola sebe ni journée vraiment ni ka chero kata dien fam befe wa jamana ka décentraliser kata commune be ko malika bonde malika bo fokata foka kambo wa ni doing vraiment an nafa folika ba am se kan siginga anga erba antante ma kasala maba kuna funi nasra wero fe halibi shifina ka ube ani lakana anga mbulu di nyongo ma kasika kuna funi kulun kele fukata se shia wuluma kele lima ani fana ka ben yakubaya ode shifina ka utola dogo kun kele nyene mayali da kun yenyina abara ndun kena usigira ka beni araba temeni utukalu kleta ani flasamba flani muga ani woro kasangani jamana nyema general d'armée Assimi Goïta aleka bonya ukonnai na ere kunno na blalindu keneka fembe talike fobe ani chebe o ministry feni ou ministre de la réconciliation Shirifla Jabaran so to ala Abdul Karim Sako ale dip mbinga pmako mi la sewa Samaira Sanu fe
ka nɔfɛ tugu diɲɛ selekɛɲani bɛ don min ɲɛnamaya ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen na ɲɛnamaya Mali jamana kɔnɔ sifinnakaw cogoya la ka ɲɛsin o ka cɛsiri ni wulikajɔw mɔ jamana baara la i n'a fɔ a laɲini bɛ cogo min na furancɛlafama ɲɛmaaba Général d'armée Asimi Goyita fɛ sifinnakaw jɔra ka bon kosɛbɛ jamana yakubali a sabatili ani a basigili baaraw la janko ka kɛ ni Mali kura hakilinaw ye a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna Général d'armée Asimi Goyita ko Mali sifinnakaw an labɛnnen don ka an ka nin di walasa an bɛ se ka an ka jamana défend an labɛnnen don walasa an ka Mali institution walasa an bɛ se k'olu jukɔrɔma don cogo min na anw labɛnnen don k'a yira k'a fɔ sɛbɛnfura minnu bilalen don n'a bɛ f'o ma ko Mali kura ɲɛtaa sira an labɛnnen don k'a baara k'a lase Mali denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma. Jamana ɲɛmɔgɔ ye min fɔ k'a yira k'u dan bɛ denmisɛnninw na baara minnu bɛna kalifa denmisɛnninw na u bɛ denmisɛnninw wele k'u cɛsiri ka baara kɛ pour que ka jamana dɛmɛ bi an bɛ jatigɛ wale kɛlɛ minnu na kuma minnu bɛ ani kunnafoni bamayɛlɛma minnu bɛ yen an k'a lajɛ an minnu sifinnakaw ye an k'an jɛniyɔrɔ fi pour que ka jamana dɛmɛ o baaraw la ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ o baara la donc Général d'armée comme y'a fɔ cogo min Ismaël Wage y'a fɔ cogo min na an ye message min fɔ n'o ye lajɛ yɛrɛ sigikun ye min ye n'o ye bɛn ani ka kunnafoni jugu carili k'o kɛlɛ ka tila tugun ka mɔgɔ jatigɛ wale kow kɛlɛ donc ko o message o an ka baara ko kan ale fɛnɛ se ye min ye donc an bɛna cikan minnu fɔ an ye cikan minnu di ale fɛnɛ bɛ t'o lase jamana ɲɛmɔgɔ ma. A kɛrɛfɛ Mali jamana minisiri caman kunbɛ yen sifinnakaw cogola minisiri a ye tari kɛ ka ɲɛsin sifinnakaw mɔ ka saga ni o ka cɛsiri ni wulikajɔ ye kunu ka se bi mɔ kuma o kuma ni jamana ɲɛmaaw ma ko jɔra o la a labanna ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka wele bila ko kura u mɔ dɔ ka fara wulikajɔw kan janko hali bi ka saga ni waati ni a lahalaw ye laɲini minnu sɛmɛn bɛ u la olu bɛ se kɛ sabatifɛnw ye. Anw nisɔndiyalen don aw kɔrɔ kuma damadamani dɔw fɛ yen bɛ yen nɔ a y'o fɔ yan nɔ kuma min na gɛlɛya bɛ yen a ka projet an jɔyɔrɔ an bɛɛ y'aw ye a kɛra Mali kɔnɔna yan nɔ a kɛra région kɔnɔna la aw bɔra aw yɛrɛ ye ne yɛrɛ tun bɛ jeune dɔw ye 4 heures du matin 3 heures du matin 2 heures du matin an b'u ye kɛnɛma an b'u ye u bɛ kɛnɛma u bɛ ka jateminɛ kɛ sɔgɔmada joona fɛ 7 heures pile u bɛ gafe dɔ labɛn k'a ci bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko carburant bi yan carburant ti yan walasa mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ o ye aw de ka baara ye o dɔrɔn tɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna caman waati dɔ la an y'a ye an ka jamana la dɔw kun nana k'a fɔ k'u bɛna tiɲɛni ba de don anw kun o don u ka laɲini kun ye min ye k'a lajɛ jamana kɔnɔna la u bɛna tiɲɛni mun ladon anw kun walasa aw sifu aw ka décourager k'a fɔ ko aw sɛgɛnna mais u ye tiɲɛni mun ladon a bɛ k'u ye ni kura de di sifuw ma o ti se u tɛ se. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔta jamana ɲɛmaa cogoya la Général de corps d'armée Ismaël Wage a ye a yira k'a fɔ ci min donna da jamana sifinnakaw fɛ a kelen tɛ buru a bɛɛ lajɛlen bɛ se jamanakuntigi ma ni ka sɔrɔ ka sifinnakaw su ka kɛ hali bi fasoden ɲumanya kɛwalew kan ko baw jamana ɲɛmaaw ɲɛ bɛ u ka kɛtaw la wa dɛmɛ min kan ka ta ka ɲɛsin o mɔ ni dɔ ma fara o kan fɛn tɛ bɔ o la. Ne bɛ yan bi wula in na jamanakuntigi tɔgɔ la a ma se ka yan sɔrɔ a ko n k'a fɔ aw ye ko a hakili b'aw la su a hakili b'aw la tile a ko n k'a fɔ aw ye a ye minisiri min bila aw kun na minisiri bɛ baara fɛn fɛn la a ɲɛ b'a la minisiri b'ale ka baara la wa a baara ɲɛlen don ko n k'a fɔ aw ye aw jeunesse a bɛ ko o ko la jamana ko la a ɲɛ b'a la a b'aw fo o ko la k'a ye ci min fɔ aw ye k'a fɔ ko lui les jeunes n'a échoué aw bɛɛ bɛ échoué a y'o ci faamuya kosɛbɛ o de kama aw bɛ k'aw cɛsiri pour que ale kana échoué donc aw fana tɛ ka échoué a ko n k'a fɔ aw ye min bɛ ka kɛ jeunesse ye caman kɛra mais caman bɛ kɔfɛ. Baara daminɛ baaraw la ministre d'État ministre min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin cɛbɛn ni
kelenya sabatili baaraw ma a kun ye a ɲini sanga kelen tasibila ka ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora jamana kumabɔli baaraw la depi ni wolomasiri tabaw fɔ ka se maa namana sumalenw ma. Kunnafoni ko nasiraw fɛ hali bi an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔ kan kunda diɲɛ jamana wɛrɛw kan. Chad jamana ɲɛmaa Mahamat Idris Déby Itno ale ye kanabilali kɛ ni ka o ɲɛsin u ka gouvernement ɲɛmaa kɔrɔ ma ni o ye grâce présidentielle ye. K'a sɔrɔ ale kun ɲanginin don ni san 20 kaso de ye utukalo tɛmɛnen san 2025 k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jamana gouvernement ɲɛmaakɔrɔ in yɛrɛ ni o ye Succès Masara ye a ye grâce présidentielle de sɔrɔ ka bɔ Chad jamana ɲɛmaa yɔrɔ la. Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Kane ale bɛ walawalali kɛ a tɔ la. Chad jamana kono Succès Masara a kun minen bɛ san 20 kaso bɔɲɔgɔnko tɔnkɔrɔ. Chad jamana fanga sena don ni o ye opposant ye. A y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Boliw caman ni wulikajɔn caman kɛlen kɔfɛ a labilaliko bena kun kana ka ɲɛsin kiriyɔrɔko ministre ma Chad jamana kɔnɔ ni o ye ministère de la justice ye. Succès Masara utukalo san 2025 eko a ma minɛ o waatiw la ka sababu kɛ cikan dɔw carini ye dugu kɔnɔ messagew minnu ni olu tɛ kumakan ɲumanw ye. Kumakan dɔ minnu cɛ ka jugu kosɛbɛ ni a bɛ dusukun hujeni ka taa se ka ban jamana wɛrɛ maaw la a kuma ninnu bɛ olu laɲini o dama tɛ a minɛkun dɔw fana la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye maafa wale dɔw jɛɲɔgɔnyaw ye ko a nɔ b'o la. Mandakaw dugu kɔnɔ Chad mankan min kɛra ye sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ mai kalo san 2025 ni a ye maa 42 bɔnɛ a nin na. Fanga sena Succès Masara ale kelen ka labilali dama tɛ politiki ɲɛmaa maa 5 ka taa se politiki ɲɛmaaw ka jɛrɛjɛkulu min ni o bi wele ko groupe de concertation des acteurs politiques GCAP o maaw b'a la ani fanga senamatɔn dɔ ni olu minɛna mai kalo san 8 kaso kunkɔrɔ ni olu maaw minɛkun kɛra ka sabu kɛ k'u nɔ yera waleyaw la min ni o bi jamana ɲagamini kofɔ ni o de ka jamanadenw su ka kɛ fanga kan. Jamana ɲɛmaaw ka fɔ la nin fiɲɛbɔda minnu dilen ye nin a laɲiniw bɛɛ lajɛlen kun kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma maa mɛnɛnen ninnu ka kokɔrɔdonbaw fɛ kiriko benakun kana na ni o ye avokaw ye. Jamana ɲɛmaaya so Chad jamana kɔnɔ présidence a y'a jira k'a fɔ ko nin fiɲɛbɔda min dilen ye nin maa mɛnɛnen ninnu ma ko a bɛ dansigi kɛ u ka kaso ɲanginiw la. Nga a bɛ kuma kan a ye sɔnni sigi a kan ko fɛn min bɛ tiɲɛnikɛlaw ɲagini k'u fɔ jamana in kɔnɔ ko a t'o bali o baaraw nato sen na. Jamana in ka sariya sen filanan pataki in kun kan o bɛ ɲɛsin kasoladen dɔw ma jamana in kɔnɔ ye ka taa se maa mɛnɛnen wɛrɛw ma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu mɛnɛna bagabagali wale tɔnkɔrɔ terrorisme ka taa se dansago wale cɛjugu ma viol ani fana minnu mɛnɛna fana ɲɛnaminimafɛnw kun kan k'u la olu ka lahalaw na lajɛ u mɛnɛni ɲangini ni dɔ bɛ se ka bɔ a hakɛw la ni u k'a ma ko remise des parcelles de peine. Fanga sena Succès Masara Chad jamana kɔnɔ a ye fiɲɛbɔda sɔrɔ Chad jamana ɲɛmaa bolo. Turki jamana bɛ fɛ ka dɔ fara hali bi u ka bɛnkan dɔw olu jamanaw kan ni o ye u ka accord de défense conjoint de la Mecque ye o siratigɛw de fɛ u ka diplomasi maa ɲɛma ni o ye Haka Finda ye ale ye halisa wele kɛ ka ɲɛsin Egypte jamana ma ko u ka n'a ka fara ni hakilina ye kan yaasa u ka jɛ ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ hali bi. Fɛn min ye Amadu Kamara ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ kunnafoni in tɔ la. Ni bɛnkan in a sigira sen ka yaasa ka se ka bɛn ni basigi sabati Moyen-Orient kɔnɔ ni a sɛbɛkɔrɔ burujara fɔnko ɲɔgɔnkɔw ye a bi tile 7 bɔɲɔgɔnko bɔ bolonɔ bilana bɛnkan sɛbɛn in na Turki jamana Arabi Saoudite o ni Pakistan fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kabini ko in daminɛ kuma ko ni bɛnkan in sigilen tɛ sen ka maasi juguya la a bi an ka wulikajɔ ni cɛsiri de kofɔ ka ɲɛsin an ka lakana sabatiliko ɲuman an ka yɛrɛma hɔrɔnya o ni an ka ɲɛtiga kuntagalajan ma yaasa bɛɛ lajɛlen se ka kunkilennaw sabati i sigiyɔrɔ la cogo min na o de kama bɛnkan in bilara sen kan an ka marabolo gun kan ɲiningali la yalwa ni ɲɔgɔnna bɛnkan sɛbɛn sigilen bɛ sen kan wa an juguya la wa awɔ i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na yanni an ka nin bɛnkan in bolonɔbila Israël ale ni administration chypriote ka fara Grèce jamana kan olu ye ɲɔgɔn ye ka ni bɛnkan in ɲɔgɔnna bila sen kan u ka lakana sabatiliko ɲuman kama misali la u m'u ta kɛ i n'a fɔ an ta in ɲɔgɔnna mais bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko laɲini ye min ye o de
ye an ka lakana sabatiliko ɲuman ye. Nin kɔrɔfɔ in bɔra Turki jamana minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ Turki ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan kow ɲɛnabɔli ma a ka laseliw senfɛ. A man kan an teliya k'an bolonɔ bila sɛbɛn in na k'a sɔrɔ an m'a fɛsɛfɛsɛ k'a kɔnɔkow dɔn ka sɔrɔ k'an bolonɔ bila la. O ye Egypte marabaw ka laɲini ye. Baw i n'a fɔ Egypte sariya sunba y'a fɔ cogo min na. A ka kan ni fɛn fɛn ni jamana bɛna bolonɔ bila la a k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ k'i bolonɔ bila la walasa fili kana se ka taa yaala don nataw la. O kɔrɔfɔ in sɔrɔla Egypte minisiri min ka baara ɲɛsinin bɛ Egypte jamana ani diɲɛ fan wɛrɛ cɛ kunkan ko kibaruyaw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bɛnkan min bolonɔ bilalen filɛ nin ye n'a a kɔnɔkow ka ca kɛrɛnkɛrɛnya a dɔ bɛ tali kɛ i n'a fɔ OTAN kɛlɛbolo. O min b'a jira k'a fɔ ni se kɛra ni maaw fɛn fɛn kelen kelenna ma a n'a fɔ ko i sera jɛrɛjɛkulu tɔnden bɛɛ lajɛlen de ma wa u na wuli ka tasarali ta k'a ɲɛsin ma. Ni ne fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ kiri jalatigɛla ɲɛmɔgɔ ni o ye procureur général ye ka bɔ Wagadugu cour d'appel kɔnɔna na ale ye kunnafoni di k'a fɔ ko kiri ka wele sera maa 3 ma bɔgɔ jeninen kan u kana ɲɛfɔli kɛ k'u dantigɛ. Maa 3 ninnu François Compaoré bɛ a la. Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ Blaise Compaoré o dɔgɔkɛ laban don. Kiri ye maa 3 ninnu nɔ minɛ barisa a yira k'a fɔ u nɔ yera maa faga waleya la k'i tugu k'a dawa kama ka maaw tɔɲɔ ka dansago k'u bolofɛnw tiɲɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ Norbert Zongo kan ni kunnafoni dila kun don. Journaliste d'investigation a bɔnɛna a ni na san 1998 wagati desanburu kalo tile 13 a n'a baarakɛɲɔgɔn 3 ɲininiw y'a yira k'a fɔ maa 3 minnu welelen filɛ bɔgɔ jeninen kan k'u dɔn ko bɛ kunnafonidila ninnu ka faliko kun kan. Norbert Zongo kunnafonidila kun don min ka cɛw bɛ ɲɛsin sɛgɛsɛgɛli ani ɲɛɲininiw ma n'u ko a ma journaliste d'investigation. A ka kunnafoniko sɔgɔbɛli kadiri kɔnɔna na a fagara waati min na o y'a sɔrɔ a bɛ ka ɲinini kɛ François Compaoré ka chauffeurikɛ faliko kun kan. Fɛn min bɛ tali kɛ maa 3 ninnu kunkan ko kan ni kiri kɛnbɛ ka wele bila u ma bɔgɔ jeninen kan. Burkina kiri jalatigɛbaw kɔni layidu di k'a fɔ nɔba bɛna bɔ dossier in paranɲɛw la ka sanga ni kiri jalatigɛli labatoli sariyaw ye. François Compaoré siganaba 3 ninnu na ale yɛrɛ de bɛ ɲɛkun na a sigiyɔrɔ bɛnnen don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguba la Abidjan kabini ni san 2024. A b'a fɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ni k'i yɛrɛ sɔrɔ Faransi jamana kɔnɔ nka bɛra ta fɛn min bɛ tali kɛ a ka visa lakurakurayali kan a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o de la ban. Nigeria jamana kɔnɔ a bɛ taa se diinɛ ɲɛmɔgɔ 50 ma silamɛya ani kerecɛnya tɔgɔ la minnu ye u tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ka bɛn ni arabadon ye. Bɛnkan sɛbɛn in a bɛ bɛn ni ɲɔgɔn bonya ani sigiɲɔgɔnya duman timɛli de kofɔ diinɛw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnkan sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bilala ka sanga ni silamɛya diinɛ tɔgɔ la sigiba ye min bolodara Nigeria duguba la Abuja u ko a ma Ligue Islamique Mondiale. Bataki dɔ kɔnɔ kuma y'a yira k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn min tɔgɔnɔ bilara kerecɛnya maa ɲɛmaw ani silamɛya maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ senfɛ Ligue Islamique Mondiale a laɲini tɛ foyi wɛrɛ ye fo ka bɛn ni kelenɲɔgɔnya sabati diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ diinɛ ma wuluma taabolo ko tɛ jango laada ko sigiɲɔgɔnya ka se ka ja Nigeria jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ diinɛ faamuw ni taasiraw tɛ kelen ye. Bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilali a bɛna kɛ sababu ɲuman ye hali jamana yɛrɛ maracogo kɔnɔ jamana cakɛdabaw ka se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ka se furubatɔw ma u ka se ka jɛ ka baara ka hakilina kelen ni miiriya kelen ni kunkilenna kelen ta baw bɛɛ lajɛlen jɛlen don jamana kelen de la ni o ye Nigeria ye ka ɲɔgɔn bonya bɛɛ ka diinɛ kan wasa sigi bi diya bɛɛ ni basigi kɔnɔ. Nigeria jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔ den bɛ t'i jɔ Nigeria ka den maa 237,000 la o ye jate ye Banque mondiale ye min dan wa jatew la n'i y'a ta k'a lajɛ Nigeria kɔnɔ fanga bɛ silamɛya de la kosɛbɛ ka taa ni kɔrɔyan fanfɛla ye nka woroduyan fanfɛ kerecɛnya sinsinnen bɛ yen yɔrɔ la. Bɛnkan sɛbɛn kuran tɛgɛnɔ bilalen a kɛra kalo damadama kɔfɛ ni États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump kun bɔra ni k'i dantigɛ ka lagosi kuma dɔw lase ka taa Nigeria jamana ma kuma min senfɛ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a ka mafiyɛnyali bɛ se Nigeria jamana yɛrɛ de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ ko kun kan. Jamana ɲɛmaa Donald Trump a kun ye jalaki bi Nigeria maa ɲɛmaaw kan k'a yira k'a fɔ
ko Nigeria gouvernement kɛlen tɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la bari sabu ka d'a kan Nigeria jamana kɔnɔ ko bamaganci minnu ni olu bɛ ka silamɛya birifini da u yɛrɛ kan ko sanga ni wagati k'olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ ni ka kerecɛnya susu Nigeria faamaw ye o kɔrɔfɔw galontigiya k'a yira k'a fɔ bamaganci kɛlɛ min filɛ nin ye diinɛ ko tɛ a misaliya suru ye min ye wuli ka jɔ bɛ ta ka ɲɛsin diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen de ma Nigeria jamana kɔnɔ sanga ani wagati karogɛlɛya waleya sanga ani wagati wuli ka jɔ ani karogɛlɛya waleya minnu bɛ taa bamaganciw fɛ a bɛ silamɛya susu togo min a bɛ se kerecɛnya fana ma o togo kelen na diɲɛ selennani tɔnba Nations Unies ka fɔ la a ko bamaganciya kɛlɛ min filɛ nin ye n'a kolokololen don Nigeria jamana kɔnɔ k'a kɔrɔ don Boko Haram bamagaci jɛkulu fɛ k'a bɛ sen na kabini ni san 2009 san a fɔlɔla ka kolokolo Nigeria jamana kɔrɔyan fan fɛ a kɛra sababu ye ka maa 40,000 de bɔnɛ u niw na maa minnu sata bɔra o bamaganciya wuli ka jɔ cɛjugu ninnu na diɲɛ selennani tɔnba Nations Unies ka fɔ la k'a fanba yɛrɛ ye silamɛw de o kuma k'a ka dɔn ka fɔ bamaganciya wuli ka jɔ min n'a kɛn bɛ ka Nigeria jamana sɛngɛ bi ko diinɛ ko kɛlɛ tɛ ka da diinɛ dɔ juguya la ɛlɛ ni bamagancimɔgɔw de bɛ birifiniw da u yɛrɛw kan ka diinɛw ni taabolo kun kari ɲɔgɔn na waasa u ka fɛɛrɛ u ka wuli ka jɔ cɛjuguw ma Congo RDC jamana kɔnɔ Ebola fiɲɛbana a bɛ ka tiɲɛni kɛ hali bi ka taa fɛ a ye marakura wɛrɛ lasɔrɔ province du Bas Iolé kunnafoni dira jamana maa ɲɛmaw fɛ ka bɛn ni alamusadon ye kunnafoni in bɔra Centre africain de contrôle et de prévention de maladie de yɔrɔ n'o ye centre ba ye Congo RDC jamana kɔnɔ min ka caw bi ɲɛsin banakisɛw sɛgɛsɛgɛli ani u kunbɛli ma o kunnafoni ka sɔrɔ ka sɛbɛntiya Congo RDC jamana kɛnɛya ko tigilamɔgɔw fɛ province du Bas Iolé mara don mara min fɛnsɛnnen don kosɛbɛ a bɛ Congo jamana kɔrɔyan fan fɛ ka digi tilebi kan mara in ni Centrafrique jamana de bɛ dancɛ bɔ bamaganciya kolokololen bɛ yen kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi n'i ye jate lajɛ Congo RDC jamana kɔnɔ Ebola fiɲɛbana bɛ ka tiɲɛni kɛ mara 6 de kɔnɔna la kabini ni dantigɛli kɛra mai kalo tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ fiɲɛbana in yera ko kura Congo RDC jamana kɔnɔ wa a bɛ ka tiɲɛni kɛ cogo min a bɛ ka fali k'o cogo la a ka ca maa 2,200 ye minnu sata bɔra Ebola fiɲɛbana wuli kura in na tugun banabaatɔ hakɛya o ka ca maa 4,500 ye o jate min bɔra ka bin Congo RDC jamana gouvernement fɛ u ka lakɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ Ebola fiɲɛbana kɔrɔ min kun wulila ka tɛmɛ n'o ye tiɲɛni kɛ san 2014 ka taa se san 2016 ma ni fiɲɛkura min wulilen filɛ nin ye mai kalo tile 15 tɛmɛnen k'a ka tiɲɛni ta ani maa faga hakɛya bonyana ka tɛmɛ kɔrɔlen kan Merci Corps buna adamadenya dɛmɛli jɛkulu dɔ don o kɔni kun ye kulolasɔmi kɛ alamusa tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ fɛn min ye Ebola fiɲɛbana ye banakisɛ kura in k'a tɔmɔna Congo RDC ani Sudan du Sud frontière de la Congo RDC jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la banabaatɔ kura minnu ni bana yera olu la u ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'a yira k'a fɔ bana in bɛ u la lakɔlɔsiliw ani furakɛliw bɛ sen na hali n'o y'a sɔrɔ bana in bɛ ka walankata jamana kɔnɔ n'a bɛ ka jamana kɔnɔdenw minɛ cogo min maaw bɛ ka sa ten nka a bɛɛ ta fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni sigilen don sen kan Congo RDC jamana fɛ min bɛ kɛ sababu ye bana in ka se ka dan sira la bawo a taacogo man ɲi Zambi jamana kɔnɔ jamana ɲamasigi kalataw bolo dara ka bɛn alamusadon ma Luza ka dugu kɔnɔ kalatalaw solila ka na kalataw baaraw dabo aranjanbaw o de tun bɛ ka tugutugu ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɔra kosɛbɛ ka sanga ni jamana ɲamasigi kalata in ye n'i y'a jate kɛ ɲɔgɔn kan kalata gafe liste électorale kan kalatala maa 8,786,300 ani 300 olu de kun tɔgɔ sɛbɛnnen don k'u tila bureau de vote 10,529 cɛ kalatala minnu tɔgɔ sɛbɛnnen don kalata gafe liste électorale kan a kalatalaw fanba si b'a daminɛ san 18 ka taa san 35 la jamana ɲamasigi kalata min ni a bɛ senna Zambi kɔnɔ kalata tɛna dan o ma wasadensigi kalataw fana baaraw bɛ senna wa fɛn min bɛ tali kɛ mairisigi kalataw fana kan olu fana sen b'a la jamana ɲɛmaa min ka fanga bannen filɛ nin ye Hakainde Hichilema a ye Zambi jamana mara kabini ni san 2021 san ka se san 2026 ma ale yɛrɛ bɔra ka taa ka kalaw ta Lusaka ka bɛn ni tileganfɛlɛyanfan ye jamana ɲɛmaa Hakainde Hichilema a yɛrɛ ye cɛbɔ ye waasa ka se k'a yɛrɛ nɔnabila fanga la ani cɛbɔ 13 wɛrɛw de disi dalen bɛ ɲɔgɔn kɔgɔ la jamana marako la a ye yɛlɛma dɔw don sɔrɔko ni musakako binakun kan nka bɛra ta ma bɛ se k'a fɔ dɔ kɛra nka belebele tɔ bɛɛ jamana ɲɛmaa ni cɛbɔ 13 min gwasanin don ɲɔgɔn na olu fana la sɛkasi don ye Brian Mudubili ye a sinakɛ in fana taara ka kala ta Zambi jamana duguba la
kalata don nɛgɛ kaɲɛ 18 gosilen kɔfɛ kalatasow datuguda jatew ka sɔrɔ ka bin ka dabɔ jaabi kun fɔlɔ minnu ni olu bɔra kalata labɛnni b'a jɛkulu autorité électorale ɲɛmɔgɔw fɛ o jaabiw bɛna da jamana kɔnɔdenw tulo kan commission électorale fɛ ka bɛn ntɛnɛndon nata ma jamana ɲɛmasigi kalata in na waasa i ka tako kelen kɛ k'a tigɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kabiri ni siɲɛ fɔlɔ la kɛmɛ sarada la f'i ka kuru ka tɛmɛ sara 50 kan n'o kɔni ma kɛ tako filanan bi ye a la maa fila fɔlɔ minnu ni olu bi ɲɛkun na olu bi sɔrɔ ka kari ɲɔgɔn na waasa jamana ɲɛmaa kura ka se ka sugandi min bɛna Zambi jamana mara. Ni ne fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni diso ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura k'aw fɔ ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi wɛrɛ kɛ n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na kunnafoniya wɛrɛw olu kɛnɛ ka yan n'olu cɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ala k'a kulo suma k'a basigi ka dɔ fara jamana kɔnɔdenw ka muɲu ani sabali kan ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.